Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn. Marahabu Jean Seydou i k'a dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛmu an fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bolo kɛ Jean Seydou i k'a dɔn bɛ jamana kunnafoni de maana kunnafoni a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin politiki kuma sɔrɔ kuma hadamadenya kuma i k'a dɔn ani kabako ko Jean Seydou i k'a dɔn sɛbɛnnikɛlaw n'olu tilala ka ban anw da ye bayɛlɛmali ye bamanankan na nka baara in tɛ k'a bara n'a maa saba ma jɛ sɔgɔmada in na Gibson Control hali n'o y'a sɔrɔ i k'a dɔn kamana guwa b'a an bɛɛ la saliko la o kɔni o se ka nin minɛ o ne ɲɛna ko ne kelen don a ɲinanda in gɛlɛyara dɛ bɛɛ dogo ye bandaw fanga in kɔni a nana min kama i mana tɛgɛma gɛlɛ ta k'o kɛ président ye yarɔ kɔni gɛlɛya tɔ bɛ sinsin wala ka sɔrɔdasi ta ka kɛ vice président ye olu tɛ wari di ɲɛ dɔn o tɛ wari dɔn ko dɔn a ko ɲaamina yarɔ kɔni nin ye ko ye o an na ala ɲɛsiranɲɛbaw deli sa o i n'a fɔ ba sedu silaw n'a ɲɔgɔnnaw ba sedu nandumew ani manju sɛnbaraw kɛ ani Ibrahima Karanɲaraw o juguyara ma kɛ telima telima a ka teli wa a bɔra jɔnni da san mais non Jean Seydou k'a dɔn nɛgɛw kɛrɛfɛ n'a ye wuli ka jɔ kɛ ka yamaruya di kunnafoni an b'an sɛbɛn kɔrɔ choix la gadaw Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn ka kun tɛ ala la sabula a bɛɛ bɔra ale de la siga t'o la n bala cogo bɛ di Jean Seydou ne bɛ n keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info A7 Jean Seydou k'a dɔn sɛbɛnni kɛbaa de ye Yusufu Sisɔgɔ ye Yusu ko a ko i k'a dɔn gɛlɛya min kun bɛ politikimaw ani jamana ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ e ko a ko tɛ ɲini ka duga wa sabula min ye M5 RFP i k'a dɔn babali kuma ani jagoya ko o de b'u da k'a fɔ ni ayiwa sunkalo kɔni banna olu ka ɲinifɛn ni yeta ni dama don la o tuma u na Bamakɔ kɛ wɔmani ye sɛbɛnnikɛla ko maa delilen bɛ fɛn min na n'a ko k'a b'o kɛ Jean Seydou k'a dɔn i b'i janto i yɛrɛ la joona fanga ɲɛmaa min ye bandaw ye a ye wele bila M5 RFP mɔgɔw ma o tuma hakilina min b'u la o ɲɛ ka se ka dɔn a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye bandaw ye cɛmancɛ fanga ɲɛma i k'a dɔn a ka ko man gɛlɛ nka a bɛ ko dama ni min ni ɲɔgɔn cɛ Jean Seydou k'a dɔn n'a m'i cogo dɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn ka purukoto M5 RFP olu ɲi bɔlen don fɛn caman nɔfɛ cɛmancɛ fanga dun a tigi ye i k'a dɔn sɔrɔdasiw ye sɛbɛnnikɛla ko ale kɔni b'u fila de ni ɲɔgɔn cɛ waasa ko in kana kɛ balawu ye balawu min n'a bɛ kɛ sababu jugu ye jamana ma M5 RFP u ka nani na sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min kɔni ye bonya ni karama ye i k'a dɔn u ye ɲɔgɔn sɛbɛn kɔrɔfo jamanakuntigi ko k'u dantigɛ dantigɛli i k'a dɔn a kɔrɔfɔ bɔra Sogɛli ko kala Mayiga da Sogɛli ko kala Mayiga ko a k'i k'a dɔn an nana an mana dɔwɛrɛ la i k'a dɔn hakili dajira ɲɔgɔn na ani jamana a bɛ dabolo min kan sabula a bɛ ne ka waati damadɔ bɔ i k'a dɔn ko caman bɛ yen o porokotolen bɛ anw ka ni jɛkulu min ye mouvement du 5 juin an b'a fɛ wuli ka jɔ ni jateminɛ na joona min kɔni ye a wasongolo ban ye o dugawu an b'o kɛ n'o y'i bɔ a la an bɛ min ɲini i fɛ bandaw o de ye jamana yɛrɛ danganiya wale a n'a bɛ taabolo min kan sabula anw ye kɛlɛ min kɛ Ibrahima Boubacar Keïta nɔfɛ i k'a dɔn a kelen de min sigilen bɛ sen kan o tuma anw M5 RFP an b'a ɲini joona min ye jamana ye a ka fura k'a jɛ fɛn o fɛn b'a la k'a fɔ i bɛ ka suma b'i nɔfɛ walima i k'a dɔn i delila ka ko kɛ jamana in kɔnɔ o ko ka ɲɛnabɔ ni k'o jɛya n'o ye u na su ko an na u bɛ su ko an na a fɔ u yɛrɛ na kisi de ni ko maa min ni i bɛ k'a jɛla maa min ye ŋanamu kɛ e yɛrɛ dun ni i bɛ k'a jɛla i ye faamaya caman kɛ yɔrɔ i yɛrɛ na ɲininka i ye baarakɛyɔrɔ fila fara ɲɔgɔn kan ministre de la communication i b'o sarata AMRTP i b'o sarata yɔrɔ kɔni nin ye kuma dulonnenw de ye o nin tɛ sugubulonlankolonw ni karatu papier minnu dilanna ka wari caman labɔ Jean Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko min bɔra Sogɛli ko kala Mayiga da o ye nin ye i y'a dɔn kɔni ni sɛ ka ko bɛ ɲini ka ban a bɛ don muru feere la a k'i k'a dɔn nin kuma minnu bɔlen filɛ nin ye i k'a dɔn ka taa se gouvernement a cili ma k'a bayɛlɛma min ye ayiwa CNT k'o fana ka ci M5 RFP i k'a dɔn kumakan filɛ i k'a dɔn u ye ɲinifɛn caman kɛ bandaw k'u ma u ka sabali i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka jisumani k'i koli ji la sabula Mali
bi i k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen ta don i m'a dimi k'a fɔ i b'a ci walima i b'a tiɲɛ i t'a tiɲɛ maa si den kelen i yɛrɛ b'a kɔnɔ o tuma o n'a taabolo n'a nabolo minnu bɛɛ o tuma wulikajɔ ni jateminɛ ka kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ u ye ɲininkali wɛrɛ kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn vote dɔw ma ani maa minnu fara i k'a dɔn wulikajɔ ayiwa M5P ka RFP M5 RFP ka wulikajɔ juillet kalo tile 11 12 maa minnu fara i k'a dɔn olu kɔsumani da ser'o fana ma a ko i k'a dɔn ayiwa min y'an ka jamana sɔrɔdasiw ye u ka minanko kuma minnu bi fɔ i k'a dɔn ayiwa minɛn minnu zɛr'u ye lawale o minɛn ninnu zana cacogo minnu na o ɲɛ ka fɔ ka se k'a ɲɛdɔn Choguel Kokala Mayiga a ma tɔtɔ ko la i k'a dɔn a fɔ fɛn fɔ kɔni bɛ kɔnɔbara la a y'a bɛɛ lajɛlen bi sɛbɛnnikɛla ko Bandaw ko nin ye tiɲɛ ye an ka sabali an ka ɲɔgɔn lamɛn ka hakilisigi kɛ jamana bi danga min na i k'a dɔn a tɔni man jan bilen n'an ma hakili to an yɛrɛ la ka hakili to jamana na i k'a dɔn a ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ko damadɔ minnu fɔlen fila bolo ne m'a fɔ n k'a tɛ kɛ walima a tɛ se ka kɛ nka hakili jagabɔ de bɛ kɛ sababu ye min b'a to i k'a dɔn an bɛ ɲɔgɔn faamu ni ka sira kelen minɛ sɛbɛnnikɛla kɔni ka hakilina ye min ye nin kuma minnu ɲininen filɛ n k'i ɲini ka M5 RFP fɛ i k'a dɔn u bɛna Bandaw bila gɛlɛya kɔnɔ sabula jamana bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a bɛ minnu bolo o ye sɔrɔdasiw de ye olu de ye coup d'état kɛ olu bi fanga na olu bi yɔrɔ minnu na k'a fɔ k'o ka minɛ sɔrɔdasiw la sɛbɛnnikɛla ko o y'a damata kuma ye o ye maana ye min fana bi gɛlɛya kosɛbɛ o ti bɛn Bandaw ma coup d'état kɛ o u bɛ ɲinɛ min kɔ Bandaw ma coup d'état kɛ koyi coup d'état ye Bandaw sɔrɔ sunan na a ka foro la f'o de fana ka fɔ ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ a k'i k'a dɔn nin ko damada hakili de b'a ɲɛnabɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɛ info A7 kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tuma n'i ka wuli in t'a si dɔ minɛ n'an ka si fila o de bɛ tile gan i la ni tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Inter de Bamako fasiriba n'o ye Yɔrɔso ye nin y'a ka sɛbɛn ye Yɔrɔso ko i da bɔra kuma kelen min na walasa gɛlɛya kana taa don an ka jamana camancɛ fanga na diɲɛ seleke naani a tɔnbaw ka taa fara farafinna a kelenya tɔnba kan n'o ye CEDEAO ye olu kɔni ye jɛkulu min sigi n'olu ye wulikajɔ kɛ u k'a ma médiation o médiation maaw olu ye maa ci n'o ye Goodluck Jonathan ye ni kana an ka jamana kɔnɔ datugu sakɛ datugu sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye M5 RFP ale ye wulikajɔ kɛ ani Bandaw ye ɲɔgɔn ye kuluba nka n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye société civile maa caman wɛrɛ ye Bandaw a ye minnu sigi ni k'u lamɛn o n'a ta bɛɛ fɛn min ye CEDEAO ye u kɛlen bɛ ka Goodluck Jonathan ci ka na Mali jamana kɔnɔ kunungo yɛrɛ a ye wulikajɔ ani sigi daminɛ an ka jamana kɔnɔ mɛ kalo tile 12 a ka délégation yi a bɛna baara kɛ fo ka taa gun o la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin délégation ye min nalen bɛ CEDEAO to a la o nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ka n'a lajɛ ka n'a bunakun kan minnu kan ka kɛ sabula diɲɛ don o don fɛn min ye Bamanju ye o bi mɔnɔ kura bɔ o jate ka minɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye wulikajɔw ye olu bi ka kɛ syndicat jɛkuluw fɛ sabula UNTM ani syndicat wɛrɛw bɛ minnu kɔni ye dimi yɛrɛ sɛbɛn bila gouvernement ka tabali kan o jate ka minɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye CEDEAO a ka maa cilen ye u bɛna jateminɛ kɛ fɛn min ye u ye taali laban min kɛ yan u ye nali laban min kɛ yan kɔrɔfɔ minnu fɔra bɛnkan minnu dara yarɔ waleyara o ma waleya nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ bɛna kɛ ni hakili b'a la janvier kalo tɛmɛnen fɛn min ye nin délégation ye Goodluck Jonathan a kun ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ in kun senfɛ a kun ye kuma caman fɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye Mali yɛrɛ a camancɛla fanga gɛlɛya min n'a bɛ yen a bɛ se ka dɔgɔya ka ban cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye transition ɲɛmaaw ye kuma caman fɔra sira caman jira olu la u dɛsɛra ni k'o waleya sabula maa caman bɛ olu kɔni ye dusumakasa jira k'a fɔ fɛn min ye Mali administration a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲini ka kɛ finitigi ye o tuma maa caman bɛ olu dimina dɔw ko officier supérieur dɔw bɛ olu taara ni ka taa bila direction nationale wala direction générale la k'o kɔni ye ko ye ko min n'o ti ɲɛ wa a bɛɛ lajɛlen kɛra sumaya sira ani namaya sira ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye transition a tigɛrumakaw ye olu y'a jira k'a fɔ maa caman bɛ minnu fana diminen bɛ k'a fɔ fɛn min ye maa minnu bɛ n'o ye politikimaw ye olu bilalen bɛ kɛrɛfɛ M5 RFP ale diminen bɛ sabula ale ye min laɲini o de ye k'a fɔ premier ministre min bɛ yen Mokhtar Wane a ka wuli ka bɔ yen olu yɛrɛ ka premier ministre di gouvernement min bɛ sigi u k'u ka maa don a la o tɛ kɛ a tɛ kɛ yan a tɛ wuli wa an bɛ taa boulevard de l'indépendance la n'a y'a diya a ye taa fo Tawudeni an kɛ o tɛ kɛ yan CNSP ma dɔwɛrɛ kɛ ko u y'a parachevé de bon parachevé in dɛ aw tun y'a parachevé k'a lajɛ an kun tɛ se o la naam a parachevé cogo kun t'an bolo de o tuma kuma bɛɛ n'a kun y'an diya
depuis mois de juin an b'a parachever mais n'i y'an dɛsɛlen fɔ août parachever crise de kun t'an da bon min y'a parachever a y'a to ta la kɔngɔ de banna cɛ ka kuma tɛ a tɔgɔ di an bɛ jɔnko ala fɔ kɔngɔ banna cɛ ka kuma tɛ o tuma u ka jɔn ni jɔ a da sisan an ye ɲɔgɔn ye naam hali ni mɔgɔtari wari place ma d'a ma u ka ministère damadɔ d'a ma économie finance u k'o d'a ma administration territoire u k'o d'a ma douane ni fɛn o bɛ yɔrɔ o tɛ financier de o ka d'a ma éducation wari bɛ yen kosɛbɛ o ka d'a ma o tuma o aw ye nin ko in kɛ jamana kanu don wa tari jɔyɔrɔ ɲini don jamana ta ye min ye o ɲɛna sa an b'an yɛrɛ de ɲini sisan i bɛ ka binna o tun ye jamana ta ye i bɛ ka binna Karimu gɛnna Musa Jawara gɛnna nka an bɛ min kɔ sisan o y'anw yɛrɛ ta de ye an de ma fɛn sɔrɔ an ma foyi sɔrɔ naamu sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o ye M5 ka laɲini ye a ko o kuma minnu dalen bɛ ni k'o sandalama fɛn min ye bandaw ye kɔrɔfɔ fɔra ye nka bandaw n'i y'a ta k'a lajɛ sira fila taamaba i degunnen bɛɛ sabula bandaw ale bɛ jɔyɔrɔ min na a jɔyɔrɔ ka fɛgɛ fɔ ka taa fɔ k'a to ten sabula a bilalen bɛ boli kunna boli min n'a sɔn ka da la fanga min ni bandaw bilalen b'a ɲɛmaya la a ka fanga ɲininen tɛ koyi sabula maa dɔw de ye kɛlɛ kɛ ni ka marafata jamana kuntigi min bɛ a n'a ka denbaya ani faama minnu bɛ a donnama kama k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ka t'u daso a kati u daso ale kɔfɛ ka taa bandaw nɔfɛ ni ka n'a sigi yala o fanga kɔnɔ bandaw a bɛ se ka mun de kɛ a bɛ se ka mun de bagabaga ta ka ɲɛsin o sɔrɔdasiw ma minnu yɛrɛ kɛra sababu ye bandaw ni ka taa a nɔfɛ ka bɔ n'a ye a ka foro kɔnɔ a ka retraite ni ka n'o kɛ makamabaya ma sɛbɛnnikɛla ko ka bɔ sɛnɛkɛya la sɛnɛmasaya la ka t'i yɔrɔ sɔrɔ jamana kuntigiya la i b'a ye k'a fɔ danfaraba b'a ni ɲɔgɔn cɛ i b'a dɔn k'a fɔ maa dɔw de ye cɛsiri ni wuli ka jɔ kɛ o de kama ko in gɛlɛyalen bɛ a samalen bɛ bi bandaw ani CNSP ni ɲɔgɔn cɛ bi karatatata sabula ale b'a fɛ ka yɛlɛma minnu kɛ a bɛ ka siran CEDEAO ka kuma ani diɲɛ seleke naani tɔnba ka kuma minnu ye sɔrɔdasiw kɔni ko a k'i jajɔ sabula fɛn min ye cɛmancɛla fanga in ye a bɛ kunfilenna min kan o ka ɲi wulikajɔ minnu bɛ sen na kalafili labɛnni jamana a marabolo lakilenni jamana cɛma bɔli bɛɛ lajɛlen k'i niyɔrɔ sɔrɔ a la a ko wulikajɔ minnu bɛ sen na olu bɛ ɲɛsin o ma sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min ko bi Goodluck Jonathan kɔni a bɛna kɛ maa sɛgɛnnenba ye sabula ni Goodluck Jonathan ye min fɔ bandaw b'a hun laminɛ nka a waleyali bɛ Asimi Goyita Maliki Jawo Sadio Kamara ka taa fara fɛn min ye Ismaël Wage a bɛ nin jɛ damadɔ de bolo ani Modibo Kone n'olu ma jɛ min ma bandaw b'a kunfɛ i ye ko gɛlɛya yɔrɔ ye wa naam sɛbɛnnikɛla ko a ko nin n'a damanda de faralen bɛ ɲɔgɔn kan maa caman bɛ minnu bolo maana bɔlen bɛ n'olu kɔni olu niyɔrɔ bɛna k'a la fitinin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko M5 RFP ale kɔni bɛ kɛlɛ min na ka taa fara UNTM ka dɔwɛrɛ tɛ niyɔrɔ ko ani jɔyɔrɔ ko kɛlɛ don wa n'ala ma ja kɛ CEDEAO ka nali in fɛnɛ a bɛ kɛ taa ni ka segin lankolon ye kunnafoni filɛ an ye min bɔ interdit Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la jɔnti sedu ne bɛ n keleku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Zeniti Bale o don sɛbɛnnikɛbaa de ye i k'a dɔn Usumani Kulubali Usumani Kulubali ko a ko abattoir frigorifique i k'a dɔn ayiwa min ye misifaga yɔrɔ ye min filɛ sanfili la k'a datugu journaliste i k'a dɔn ayiwa jɔn de bi tu i yɛrɛ ma ka taa nin ko ninnu kɛ sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn an bɛ kalo barikama min na i k'a dɔn hadamaden mago bɛ sogo la kosɛbɛ journaliste i k'a dɔn abattoir frigorifique min bɛ n k'i ɲininka sanfili la a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri o ma daminɛ bi journaliste i k'a dɔn sogo ɲuman o sɔrɔli bagan kɛnɛma o sɔrɔli abattoir frigorifique i k'a dɔn a ka baara y'o ye journaliste donc i k'a dɔn hadamaden ko mana kalifa maani dɔw ma olu bɛ ko maani ko kɛ journaliste i k'a dɔn awa Kulubali ko olu ye wuli ka jɔ kɛ ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲininkali kɛ journaliste i k'a dɔn Bamakɔ falen dɔ bi awa sogo sugu bɛɛ lajɛlen na sogo min ni sogo ɲuman bi sɔrɔ n'o ye abattoir frigorifique ye n'i taar'o datugu i k'a dɔn datugu kun tɛ fo kolokala kuma damanda journaliste i k'a dɔn kuma minnu yɛrɛ tɛ se ayiwa gɛlɛya la i k'a dɔn n'i y'a datugu o kama i y'a dɔn kɔni i b'a fɛ ka jamanadenw pɔsɛnɛ falisogo min ye wulusogo ye i k'a dɔn ayiwa sosogo a ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ yaala la Bamakɔ bi wajibi tɛ an bɛ borosɛtibaw ka kare kɔnɔ merci n'a fɔra a ka fa yɔrɔ min minnu b'a sɛgɛsɛgɛ k'a kɛnɛma di mɔgɔ ma n'i taar'o datugu kun jumɛn b'o la kabako i y'a dɔn kɔni o kɔrɔ de k'a fɔ a ye hikɛ min mana diya y'o kɛ jɔn y'a datugu dɛ n tɛna n'i ye de
Yɔrɔ a ko i k'a dɔn ayiwa an bɛ don min na ko bi datugukun yɛrɛ n'o fɔra ye dabali bi ban k'u ko min ye faamaw ye k'u ko min ye abattoir frigofiye dɔ ka fara ayiwa baarakɛlaw kan o tɛmɛnen kɔfɛ u ka sɔrɔ dɔ ka u ka ji di Yɔrɔ Sodo i k'a dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ bagan minnu ni bagan minnu bɛna i k'a dɔn olu lajɛli a n'o yiriwali o dun bɛ kɛ danto la a ko n'i ko ta k'a lajɛ ale ye ɲininkali kɛ abattoir la abattoir mɔgɔw ko baarakɛla minnu bɛ olu kɔni ye kolokalakan de ye a ko an bɛ don min na ko bi min ye jamana yɛrɛ abattoir sanna kan min ka gouvernement bolo gouvernement kun ye layidu min di n bɛ nin kɛ a kelen tɛ yen min kɛra min dafara ka se bi ma abattoir yɛrɛ de b'a k'i débrouiller Yɔrɔ Sodo i k'a dɔn se min b'u ye u b'a k'o kɛ walasa maliden ka se ka sogo ɲuman sɔrɔ walasa maliden i k'a dɔn sogo min ye bagan banabaatɔ ye o kana di o k'i bɔ a la min ye dutigi joli o bɛ baara la nin yɔrɔ in na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ko ta k'a lajɛ abattoir tigi yɛrɛ Yɔrɔ Sodo i k'a dɔn silamɛ don maa don min bɛ hinɛ maa don min bɛ makari n'a bɛ ɲuman kɛ ka ɲinɛ k'a fɔ k'a ye ɲuman kɛ Yɔrɔ Sodo i k'a dɔn gɛlɛya dama min dalen bɛ ɲɔgɔn kan abattoir la ngo n'a ta bɛ i k'a dɔn dangɔrɔba in baara k'i pisi pasa walasa baarakɛla minnu bɛ yen i k'a dɔn u kana dɛsɛ baara kana tiɲɛ i k'a dɔn sogo ɲuman ka se ka sɔrɔ Yɔrɔ Sodo e bɛ wuli ka se ka taa yɔrɔ datugu sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn minisiri min n'ale bɛ sɛnɛ bagan mara ani jɛgɛ mɔ kunna o de ye Mohamed Ould Mahmoud Yɔrɔ Sodo i k'a dɔn nin cɛ in i k'a dɔn gouvernement kɔnɔ a tanunen bɛ kosɛbɛ a cɛsirilen bɛ baara la kosɛbɛ Yɔrɔ Sodo sabula tuma bɛɛ a bɛ tanu a b'a ka baara minnu kɛ yalima jɔnni de b'a ka minisiri bila fili la ŋanaŋana ko ni kolokalakan na minisiri tɛ ko yɛrɛ ɲɛdɔn Yɔrɔ Sodo i k'a dɔn t'an bɛ ko bɛɛ lajɛlen pan minisiri tɛ misisogo dun ale bɛ basogo de dun e m'a fɔ Mahamudu Alimamudu wa ale ye basogo dunna de o mais hali ba bi fa yen nɔ de o an b'an ka baw fa so Yɔrɔ Sodo tɛmɛnikɛla ko a k'i k'a dɔn awa n'i ye fɛn da maakun a tɛ se min na gouvernement yɛrɛ kan k'i jɔ ni fɛn minnu ye abattoir ko la Yɔrɔ Sodo a ko dɛbɛnɛ ka n'a bila bi la maa si degelen tɛ min sera ka ayiwa min ye abattoir baara ye ko gouvernement ye kan ka min kɛ k'a y'o dafa o tuma min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye Yɔrɔ Sodo i k'a dɔn nin ko nin kojugu fila de ye n'i ye abattoir datugu Yɔrɔ Sodo i k'a dɔn min bɛ sanfili la Bamakɔ sogo fanba bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ sogo ɲuman kelen Yɔrɔ Sodo i k'a dɔn n'i ye abattoir datugu maa minnu ka baara ye misifa i k'a dɔn ani ayiwa faali Yɔrɔ Sodo i k'a dɔn o kɔni kɔrɔ de a ye taa fɛn o fɛn ka d'a ye sa a y'o fa ka t'o fara o feere jamanadenw ma a k'i k'a dɔn k'a kun de y'o ye o la i b'a sɔrɔ sosogo falisogo Yɔrɔ Sodo k'i k'a dɔn nin damanda ayi siga t'a la mais n'i taara abattoir datugu voilà falisogo ni duncogo di mais tout yɛrɛ de t'a la quoi y a pas de raison tout Yɔrɔ Sodo sɛbɛnnikɛla ko min ye Mokutari Wane n'a ma wuli ka jɔ kɛ minisiri n'a ma wuli ka jɔ kɛ abattoir Bamakɔ abattoir n'u ma wuli ka jɔ kɛ ka maaga ta k'a sɛgɛrɛ ani dɛmɛ min ka kan ani ayiwa cɛsiri min ka kan k'o ta k'o kɛ wa dayɛlɛli ka tila ka taa yafa de deli a tigi fɛ sabula u kɛn bɛ sababu jugu ye jamanadenw ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Zeniti bale kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tungara maa ka kɔmɔ surugu welele a b'i ka kara f'i ye min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant fasiriba n'o ye Sori Ibrahima Kulubali ye nin y'a ka sɛbɛn ye Sori Burama ko a bɛɛ n'a ta fɛn min ye ɲɛdingɛ dun ye a kan ka kɔn kasi ma fɛn min ye nin forêt belebeleba min n'a kuma bi fɔ n'o ye Bawule kungokolo ye kungokolo in kɔni a to a goyalen bɛ a sigi goyalen bɛ fo ka taa fɔ k'a to ten a ko dɔgɔkun furanjɛ in na fɛn min ye eaux et forêts maa fila ye Bamanju n'o ye Jadisiw ye u y'olu fa tɛmɛnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɔrɔ in n'i bɔra Kati dafɛ kaba k'i kunda jago kan n'i ye nɛgɛla kɔni tɛmɛ kaba lafiya de banna sabula fɛn min ye Bawule forêt in ye i bɛ don forêt kɔnɔ tɛmɛnikɛla ko fɛn min ye nin kalo in tile 6 ka taa bila tile 7 la eaux et forêts u ka daga min bɛ n'o bɛ Nana Kɛɲɛba ale yɛrɛ bɛ Sibi arrondissement fɛ fɛn min ye Bamanjuw ye u taara hikɛ yen kan nin jihadisi ninnu u ye wuli ka jɔ kɛ ka taa ba eaux et forêts dalen ma waati min n'u bɛna surafana yɛrɛ dun dɛ o yɔrɔnin bɛɛ u ye kunkan wuli kiriw taw sɛbɛnnikɛla ko a taw fɛn min ye kunkan y'a cayara eaux et forêts ma a laban fɛn min ye eaux et forêts ye u k'u bi labɛn kɛ ka maa ninnu attaquer ngo y'a sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen tigɛ kolen don u bɛna dumuni kɛ o bɛ marifa sɔrɔ maa bolo wa
sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye kunga bi suma waati min na o y'a sɔrɔ fɛn min ye sisi y'a durundura fa bɛɛ lajɛlen fɛ o do fɛrɛw ka ɲɛma min bɛ yen n'o ye Mamadu Seyiba ye o ye garde forestier ka taa fara Yusufu Jaraka olu tora sisi la sɛbɛnnikɛla ko dɔ wɛrɛ bɛ yen n'o ye Jean Keita ye o sɛbɛkɔrɔ jogina maa naaninan min bɛ yen Ala de faral'o kan sabula o bolila fo k'a sen d'a tɔ la o sirankojugu fo ka t'i coro du dɔ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko in gɛlɛyara fo ka taa fɔ k'a to ten sabula Eaux et Forêts kan an'u ka bololamina fɛn o fɛn bɛ yen nin bamanji ninnu u y'a bɛɛ lajɛlen de don ɲɔgɔn na o tuma ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'u sen ye minisiri min bɛ yen n'o bɛ sigida lakana kunna n'o ye Bernadette Keita ye ale yɛrɛ ka fara ministre de la protection civile kan sécurité n'o ye colonel Modibo Kone ye olu ye wuli ka jɔ kɛ min jɔginen bɛ ka t'u ɲɛda ka hôpital la minnu bɛ n'olu kɔni tora ni ka t'u ɲɛda olu somɔgɔw ka dugawu kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin minisiri fila in ye u labanna tugun ni ka taa Nana Kɛɲɛba kungokolon in kɔnɔna na ka taa lajɛ tiɲɛni min kɔni kɛra ni ka t'u ɲɛda a kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o su kelen pɔsu min bɛ n'o ye Getela pɔsu ye min n'a bɛ kita fɛ u taar'o fana attaquer sɛbɛnnikɛla ko maa ni ma t'o la sabula olu kɔni gɔnna ni ka kɔsɛgi bɛlɛ da sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ don min na ko bi fɛn min ye nin yɔrɔ in ye kita sira in kɔni a kɛlen bɛ gɛlɛyaba de ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bamanju u kɛlen bɛ ka t'u ka daga de sigi bawule kɔnɔna na u ka kan dandɛrɛnima o bɛ yen u ka denbayaw o dalen bɛ forêt kɔnɔna na wa dogona t'a la koyi k'a daminɛ kita Keɲeba ka taa bila Sagabari fɔ Jɛma a bɛɛ lajɛlen falen don Bamanju la mobili b'u bolo mugu ni kisɛ b'u bolo taa ni ka segin na ni wari ko gan'u la o tuma u bɛna gudɔrɔnda de la ka na sira tigɛ ni k'u pɔsi fa wari la ka tila ka segin n'u ye maa o maa sɔrɔ u b'o fa sɛbɛnnikɛla ko anw na se ka to ta ka kɔni maa fila faali ɲɛ maa wɛrɛw bɛ yen fɛn min ye maa saba ye o kun ye taamadenw ye u ye sira da kari ɲɛ hali u m'a ɲɛɲini kabi kari ye fɛrɛ minɛ maaw ye kulekan ci yɔrɔ min u sina ka mugu wuli kari la sɛbɛnnikɛla ko o senfɛ kari sotarama remɔruku y'o camanba de jɔ ni ka kɔnɔmaw da u disi kan maa o maa bɛ yen ko jasiranna ko k'a bɛ boli u ye mugu wuli o la o kɛra sababu ye u ye maa saba fa o yɔrɔnin bɛɛ ni ka maa caman sɛbɛn kɔrɔ jɔgin sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye nɛgɛla pɔsu in ye ka taa daminɛ fɛn min ye kita Sagabari fo ka se Keɲeba nin yɔrɔ ninnu de bɛ ani Bamako cɛ ni ninnu ye kɛɲɛ kɛ dɔrɔn o tuma Bamanju kɔni u bɛna dɛgɛ min Assemblée nationale la Bamako yan Ala k'an kisi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Yɔrɔ dun bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant o don Yɔrɔ k'a dɔn a wa min ye Nangama ni Duga Jaabi Daka Satɛ min ye ngi ɲininka Arasu Basi Yɔrɔ k'a dɔn Arasu Basi MCA Dugule ani kaso a bɛ ka kɛ kaso bonba dugulen ye sa a kɛra o ye Yɔrɔ k'a dɔn a bɔ premier kalo cabinet damadɔ Yɔrɔ k'a dɔn Arasu Basi welelen filɛ tuguni ni ka taa bila kaso bonba la a bɛna ta i k'a dɔn maa kuma sigi n'a ye k'a fɔ ayiwa kaso bonba taali don sabula a welela polisiso de la Yɔrɔ k'a dɔn ayiwa min kɔni ye ɲininkali ye u bɛ ta k'a sɛgɛrɛ ɲininkali min ni a ɲininkali a ci bɔra procureur de la sabula min ye Samu ani Silima ye Yɔrɔ k'a dɔn olu y'a jira k'a fɔ Arasu Basi i k'a dɔn a farinyana tile fila in na kosɛbɛ kuma dɔw bɛ yen i k'a dɔn ani nani ni lagosili a y'o ta ka kiiritigɛlaw sɛgɛrɛ olu tɛ jɛn n'a ye Yɔrɔ k'a dɔn a yɛrɛ kelen tɛ koyi sabula kiiritigɛlaw kelen bɛ ka maa dama min wele a yɛrɛ fa b'a la ani Maître Kasum Tapo i y'a dɔn dɛgɛ sisi bɛ bɔ karatɔ da Yɔrɔ k'a dɔn ayiwa min kɔni ye welewele da ye polisiw kɔni taara nɔfɛ i k'a dɔn fitirimagɛn waati awa k'u mago b'a la i k'a dɔn polisiso la Yɔrɔ k'a dɔn kuma kɔni fɔ yangadi ye n ye sabula hadamaden nana bɔ kanubaw ani lapasabaw ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye i k'a dɔn ani burudɔnnima ye Yɔrɔ k'a dɔn dɔw yɛrɛ taara polisiso la polisiw yɛrɛ de laban na sa ni ka gaze ten walasa u ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ ka baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten a ko ayiwa min ɲara sa ye i k'a dɔn k'i wele n'an k'i ɲininka ɲininkali laban i k'a dɔn mandat de dépôt de nana d'a kan Yɔrɔ k'a dɔn a ye taa datugu sɛbɛnnikɛla ko in gɛlɛyara a ko nka Yɔrɔ k'a dɔn ko in juguya yɔrɔ fanba o ye Arasa yɛrɛ maa minnu b'a nɔfɛ kanubaw dɔw kɔni wulila ka mankan langolo de ci Yɔrɔ k'a dɔn ka sitanɛ wuli e ko o yɛrɛ de ma kɛ sababu ye ka faamaw sɛbɛkɔrɔ dimi i k'a dɔn a ka minɛ ka taa datugu Yɔrɔ n'o tɛ i k'a dɔn jamanaden fɛn o fɛn bɛ yen bɛɛ lajɛlen ni weleli ka kan kiiritigɛlaw bɛ se k'i wele polisi bɛ se k'i wele Yɔrɔ ka t'i ɲininka i dalakan na nka ni a kɛra k'a fɔ maa dɔw bɛ jamana kɔnɔ u mana wele ka ban walima i k'a dɔn a mana
fɔ ko kiiritigɛlaw y'u wele Jean Sodi k'a dɔn jamakulu dɔw bi bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko in ka sɛgɛsɛgɛ ka sababu kɛ a bɛ se ka kɛ caman ye jugu de ye i k'a dɔn sabula u b'a dɔn k'a fɔ n'an bɔra ka mankan ci a kungo bɛ gɛlɛya arasibati kelen tɛ han caman y'o kɛ yan i welele ka jama wele pour que ka i ka weleli bali caman y'o kɛ yan oui joni y'o kɛ je te rafraîchis la mémoire rafraîchis-moi Mamadou Sinzi Kulubali a y'a fɔli min kɛ tapili ma ko a ye tapili dɔgɔyali min kɛ a ma wele communicatif progrès fɛ wa a ma jama wuli ka taa u ma taa bali wa tu te souviens pas mais a ye yafa deli o oui mais a ma jama wuli ka taa wa jama kɔni y'a ka taali bali o don o ma kɛ wa o kɛra Mamadou Diko a welele communiciste tribunal la a ma kɛ wa jama taara ale Arasibati yɛrɛ m'o kɛ communicatif la k'o kɛ communiciste la wa donc a kelen tɛ bon n'a kelen tɛ Jean Sodi n bɛ min kɔni f'i ye dɛgɛ sisi bɔ karatɔ da Jean Sodi k'a dɔn ayiwa dɔnkilidalaw aw chroniqueurs Jean Sodi aw influenceurs an na influencé aw Facebook manu an na influencé ani aw rappeurs nka kasoboma da fa fɛ bilen mais ce qui est sûr o don ne n terikɛ karatɔ dɔ ta ko ne k'ale bila Bamakɔ kura an bɛ ka taa an sera kasoboma da fara sira ma a y'i bolo si yan fɛ k'an ka fara yan ne ye n ka mobili direction sama cogo ko min fara n ma se ka fara a ko n ka cɛ i bɛ taa nin ye min n ko n ko m'i jigi yan ɲama o ye jo ye taxi ta o ye jo ye dɛ Ala k'an kisi a ma ya Rabbi Jean Sodi k'a dɔn an bɛ donni min na ko bi a ko i k'a dɔn jamana fanga k'an ka segin so ni bɛɛ lajɛlen ko Mali kura Jean Sodi bɛɛ k'an ka to i ka minɛn kɔnɔ min ye kiiritigɛlaw ye u ni bonya ka kan Jean Sodi k'a dɔn démocratie kiiritigɛla ti bin maa kan i fana kana taa bin a kan min ka di n da ye i k'a dɔn awa se min bɛ n ye b'o kɛ Jean Sodi k'a dɔn kiiritigɛlaw u t'o kutumu kɔnɔ bilen cɛ o cɛ min cogo dɔn Jean Sodi k'a dɔn awa kasomoba i bɛ t'i da ye sɛbɛnnikɛla ko o ye kelen ye a filanan Jean Sodi n'a fɔra maa min ko bɛ kɛra jama ka bɔ i nɔfɛ o kun tɛ bilen dɛ mais arasa dɛ ne kɔni bɛ min dɔn a jugu de ka ca olu den filɛ ka taa mankan ci minnu b'a nɔfɛ wala ka kungo gɛlɛya minnu bɛ bɔ ka mankan ci u bɛɛ t'a fɛ o n ko de y'a ka problème ye u bɛ problème de créer a la ka cɛ ni se kungo ma u ye ayiwa a minɛ Jean Sodi k'a dɔn ko kiiri bɛna kɛ fo uti kalo tile 4 o tɛ kalo ko ye tuguni kalo 4 y'o ye dɛ bɔɛ mais en matière de tribunal yani kiiri ka kɛ est-ce que a ka avocat se ka a ka bila u tɛ se k'o ɲini yan ne de ye juge ye wa n ye avocat ye wa o don i ko mandat de dépôt nin fɛ i y'o fɔ an ye yan ka n'i cɛ dɛ n b'i kala o la u bɛ se ka liberté provisoire ɲini a bɛ se ka bila o la liberté provisoire bɛ ɲini ni juge sɔnn'o ma a bɛ bila jani le 4 août cɛ o bɛ ɲɛ ok o liberté provisoire o bɛ ɲini commune 4 tribunal la n'o ma sɔn a bɛ taa tuguni cour d'appel la o ko la n'olu sɔnna i bɛ bila jani le 4 août cɛ mais o n'a ta bɛ le 4 août kiiri bɛ kɛ o n'a ta bɛ le 4 août kiiri bɛ kɛ i bɛ kiiri o ka ɲi ayiwa juge ka yafa han kiiri compliqué don han a ma compliqué kiiri ye étape 3 de ye ni étape 4 dɔ e de y'o dɔn étape fɔlɔ a bɛ fɔ o ma recevabilité yala karisa ni e weleli ka kan wa ani weleli man kan n'a ni man kan i ti wele yɛrɛ kiiri filanan a bɛ fɔ o ma la forme i minɛ cogo i wele cogo yala o ɲɛna o ma ɲɛ wa kun min na n'o ma ɲɛ i bɛ bila o de kɛra u la fɔlɔ in na wele cogo ma ɲɛ parce que secrétaire d'état de y'u minɛ ka na n'u ye alors que secrétaire d'état man kan maa minɛ donc o kama u bilara mais le fond o ye jugement dɔ de ye o de bilara le 4 août la donc n'a kunna jara ko in bɛ ban fond ti kɛ bilen coup d'état ko in don ma kɛ fond na o téléphone kɔnɔna ye e ye nin fɔ e ye nin kɛ tan don ma k'o la bilen o a fɔra forme de man ɲɛ o tuma u tora o la nka don ma kɛ fond na donc kiiri ye nin étape 3 de ye. Alors monsieur le juge ancien prisonnier alors quelle est la forme juridique maintenant pour lui? Je ne connais pas. Viens voir un jour dɛ. Jeka pub kaka feere fɛnw la. Mbala cogo bɛ di. Jean Sodi bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma focus o don sɛbɛn fura nin y'a bolo ko siɲɛ 335 ye Baba Tarawele nin y'a ka fasiri ye Baba Kodi Jean Sodi k'a dɔn ayiwa min ye ministres ka bɛnkan ye min bolonɔbilala juma tɛmɛnen ministère des transports infrastructure i k'a dɔn a ye ŋaniyasiri kɛ Jean Sodi k'a dɔn ayiwa bɔda la u ko min ma péage Jean Sodi k'a dɔn 32 kura i k'a dɔn o sigira sen kan nka a kɛra bɛnkan de ye ministres bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn
ɲɔgɔn cɛ tuguni Jonas Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko di jamana ti jɔ jamana sira ti ɲɛ Jonas Seydou fɔ an bɛɛ lajɛlen ka dɔɔni bɔ i k'a dɔn goudron a wari ka ca Jonas Seydou k'a dɔn wa a bi labɛn ka san o san a bi balo de Jonas Seydou k'a dɔn o kɛli diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen sɔnnen don ma o de la u ko min ma bɛnkan sɛbɛn arrêté ministériel ministre des Transports, infrastructure, ministre de Défense des anciens combattants, ministre de l'administration territoriale, ministre de la sécurité et protection civile. Nous nous belle gelé de Benaka Kata fara ministère de l'économie et des finances ka. Jonas Seydou ka don awa minye poste de péage kuraye bi sabane fla aussi gira senga. Yoro jumai. Jonas Seydou ka don awa kai bodala. I ka don kai sandare jema minye diboli. I ka don kai diboli awa kata fo frontière Sénégal la jema. Minye siraw tɔgɔ bɛ dɛ n bɛ paw de kunna RN3 RNE Jonas Seydou ka don ka ca nasinga dugu tɔgɔ fɛ ten Bamakɔ Kati Djédiéni Djéma Sandare Kayi fo frontière la Sénégal Gogi Jonas Seydou ka don Nioro Gogi fo ayiwa Mauritanie frontière la Jonas Seydou ka don Kati min ye Bamakɔ Kati Djédiéni Djéma fo Nioro Djéma Nioro frontière la fo Mauritanie frontière min ye Samango 2 Jonas Seydou ka don Bamakɔ Samango i ka don o ko yɔrɔ min ma ayiwa Mamaribugu Jonas Seydou ka dɔn Kure Mali fo Laginɛ Conakry frontière la Kure Mali Jonas Seydou ka dɔn o bi bɔ Bamakɔ Kure Mali ka taa fo Laginɛ frontière la Conakry Kasela Jonas Seydou ka dɔn Bamakɔ Ɲamana Kasela min ye ayiwa Zandigi la ka taa ayiwa fo ayiwa bolofara min bɛ taa dɔn Kayo pɔn na e bɛ ka dugu min tɔgɔ fɔ dɔ bɛ sigi nin bɛɛ la wa bisaba ni fila kura Segu sira la Zandigi la Segu Jonas Seydou k'a dɔn ayiwa min ye Kɔnɔbugu ye i k'a dɔn o fana Bamakɔ ni Kɔnɔbugu fo Segu bila Jonas Seydou k'a dɔn ayiwa Segu bila san o fana awɔ Chanso Jonas Seydou k'a dɔn ayiwa Chanso Mopti fo Seware Gawo Jonas Seydou k'a dɔn Sanankɔrɔba min ye Bamakɔ Sanankɔrɔba Buguni Sikaso sira Jonas Seydou k'a dɔn Buguni a ko Bamakɔ Sanankɔrɔba Buguni Sikaso sira Jonas Seydou k'a dɔn n'o fana ye Boyi dɔw yɛrɛ fana bɛ kɛ Sikaso Zegwa fo Korowari frontière la Yanfolila Buguni Yanfolila Hɛrɛmakɔnɔ Jonas Seydou k'a dɔn ayiwa fo ayiwa min ye Burkina Faso frontière ye Zangaso o ye Kucala sira ka taa Zangaso Sikaso sira la Bla Jonas Seydou k'a dɔn Bla ani Kucala Kuri ka taa fo ayiwa Faramana min ye Burkina Faso frontière ye Jonas Seydou k'a dɔn Kuri min ye Bla Kucala Kuri Faramana i k'a dɔn Burkina Faso frontière péage bi kɛ nin bɛɛ lajɛlen de la ka taa gasi a ban dɛ koyi Gundam Seware Gundam Bajangara Jonas Seydou k'a dɔn Koro fana fanfɛla i k'a dɔn Bajangara Koro ka taa fo Burkina frontière la dɔ bɛ kɛ yen Mopti Seware min ye Mopti Seware Teyi Gawo awɔ ti o bɛ yen o awɔ Douazan Seware Douazan Gawo sira la Wabariya Mopti Seware Gawo Wabariya olu fana furancɛ la dɔ bɛ kɛ yen Jamu Kayi Jamu Bafulabe Kita sira la Bamakɔ Kita Mahina min o ye Mahina de ye wa Kita Keɲeba Mahina o ye Sénégal frontière ye Jonas Seydou k'a dɔn ayiwa min ye Farabana ye Bamakɔ Farabana Joliba Dala Joliba frontière Laginɛ Masala Bamakɔ Masala Kulukɔrɔ sira wala Marakala Segu Marakala Ɲɔnɔ sira bɛnkan de kɛra nin kan Jonas Seydou wari min bi sara n'an k'o da f'i ye sɛbɛnnikɛla ko a ko mobili sugu o sugu Jonas Seydou k'a dɔn n'i bi tɛmɛ taali nani i k'a dɔn i bi dalasi 50 sara a bɔra 100 na n ko a dabakuru ye ja ka di o 50 Jonas Seydou k'a dɔn n'i taara 50 i segintɔ 50 a taa o bɛ t'o 100 kelen ye wa c'est la même chose non fɔlɔ 100 i segintɔ 100 1000 francs awɔ kusa in na u kun y'a yɛlɛma ka ko ye mankan de bɔr'o la o tuma u y'a kɛ i taatɔ 50 i segintɔ 50 c'est toujours les mêmes 500 francs non en zone c'est pas toujours les mêmes 500 francs tu mélanges les choses i taatɔ 500 i segintɔ 500 o kun ye fɔlɔ ye ça fait combien o ye 1000 francs ye voilà maintenant i taatɔ 50 i segintɔ 50 ça fait combien ATT tile la o ATT to yen sa ala ka hinɛ ATT to yen ATT de mana ni péage ye wa nin fɔ n ye sa 50 ni 50 ça fait combien o ye 100 ye alors mais 100 de kun fɔlɔ o n bɛ fɛ k'o de f'i ye voilà
sani ministre dɔ in kana makan fili dabo in kana kɛmɛ de kun do hali nana kɛ 200 ye mobili baw maa 25 bi don min kɔnɔ camion benu camion belebelew i k'a dɔn donita mobili Johnny Sodi i k'a dɔn ayiwa maa 25 bi don mobili minnu ka girin dɔrɔn Johnny Sodi i k'a dɔn 60 o ti fukɔrɔ den wa ko joli 300 francs awɔ u y'a jasi dɛ voilà mais justement a kun ye jamanadenw ka lafiya nka min ye siraw fana ye olu ka dɔɔnin sɔrɔ transporteur u tɛ se ka kuma yan bilen mais bilen maa ma kuma na sa i ka camion an b'o kɛ k'i bo a banna o baara banna olu tun bɛ 200 wa joli sara voilà Johnny Sodi i k'a dɔn nin bɛɛ kun ye jamana y'a fɔra ko Malikura minisiri min bɛ ayiwa Maganville dabɔ i k'a dɔn hakili jagabɔ don jamana den bɛɛ lajɛlen ka lafiya jamana fana i k'a dɔn a ka ɲɛtaa sɔrɔ nka mobili minnu bɛ yen sɔrɔdasi mobiliw a sɛbɛnnen bɛ min ka AMA GNM GRM ani ayiwa service de sécurité protection civile o mobiliw voilà ambulance PRM bɛ min kan PCM bɛ min kan ani ambulance Johnny Sodi k'a dɔn ka mobiliw o t'a la Johnny Sodi k'a dɔn ani n k'i ɲininka kɔrɔbiyɛriw Johnny Sodi olu bi tɛmɛ olu ti fɛn sara awɔ Journaliste ka mobiliw k'an k'a la sa i fana sa nin 60 bi mun k'i la saa mun bɛ bɛn i bi mun sara jamana ye ni 50 sara sa jamana jɔ don je suis administrateur je suis d'accord que tu sois administrateur je paye des redevances à qui à la HAC aux impôts comment dirais-je je paye la TVA sur la facture d'énergie i y'a dɔn ne kangari min da ye o ye den nin ye G mais n ye nin f'i ye k'a f'i ye an b'a sara de o sisan ko anw sisan kuma yɛlɛ bon comme e ka manca ye fɛn min ye ale tɛ règle la sinon anw bɛ l'impôt sara hali an ka courant facture an bɛ l'impôt sara a kan an bɛ redevance sara anw bɛ tila ka SMTD sara comment ça 50 k'o kɛ jamana kungo la o tɛ foyi tiɲɛ i bolo don an bɛɛ ka dɔɔnin bɔ labatokara ne min tɛgɛ don ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le sursaut parce que n'o ye Mariamu Sisɔgɔ ye nin y'a ka sɛbɛn ye Mariamu Sisɔgɔ ko a bɛna da fɛn min ye ɲangata ani karan n'a nako don a ko fɛn min ye nin cɛ in ye an kun da bɔra a ka kuma na min kɔni kɛra sababu ye ni marifa kɔni tɛmɛna a n'a den ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra sababu ye denkɛ ni o ka to a la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kunnafoni cɛruna fa bɛɛ lajɛlen fɛ sɛbɛnni min bɛ n'o bɔra journal min bɔra n'u k'a ma le triomphe du Mali ale de kun ye sɛbɛnni kɛ k'a fɔ fɛn min ye Jabali transit tigi o gɛlɛya donna a n'a den ni ɲɔgɔn cɛ den in si sata ani 5 wari dɔ tununa 500,000 o tuma k'u ka kumaw tara ɲɔgɔn kan denkɛ yɛrɛ kɔni ye dantɛmɛwale kɛ fa labanna dusu y'a kɛɲɛ a ye mugu ci den la sɛbɛnnikɛla ko a ko olu kɛlen ka kunnafoni sɔrɔ o tuma u ye wulikajɔ kɛ fɛn min ye ko in ye ni k'a ɲɛɲini u taara ka t'u bolo da kisɛ kan yɔrɔ min na o ye hôpital Luxembourg ye sabula den banalen a taara furakɛ ye de kunnafoni minnu bɛ n'olu jɛlen bɛ maa caman kɔni bɛ o bɛ fɛn caman fɔ ko in na nka maa min n'o tɔ a bi fɔ n'o ye da transit tigi ye a tɔ a de ye Yusufu Ture u b'a fɔ ma ko Papu Youssou Touré dit Papou promoteur de la société Jabali Transit sɛbɛnnikɛla ko Youssou Touré ni bɛɛ lajɛlen ko a ma Papou nin ye cɛ duman ye cɛ min don a cɛsirilen don a ka baara ka d'a ye o yɛrɛ kɛra sababu ye fɛn min ye farafinna bunakun kan diɲɛ seleke naani a société baw bi ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ min kan u taara jɔnjɔn dɔ ta ka d'a ma n'o ye prix ye san 2019 meilleur promoteur africain de transit o kɛra septembre 2020 Kigalikaw fɛ yen sɛbɛnnikɛlaw ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Facebook ye o nana kuma in kɔni fɔ ni k'a terejugu fɔ nka maa caman bɛ olu ma kala tura la waati min ni journal ye sɛbɛnni kɛ ko in nana ɲɛɲini daminɛ nka fɛn caman kɔni bɛ maa caman b'o fɔ ko in na sabula ko tɛmɛna cogo min na fɔ ko lakali cogo 2 fɔ ka se 3 ma o bɛ fɔ ko in na dɔw ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Yusufu Ture ye ko waati min na a bɛ bɔ misiri la fajirida fɛ k'a y'a sɔrɔ fɛn min kɔni ye maa dɔ ye o bɛ k'a ka so yɛrɛ kogo ta o tuma yɔrɔnin bɛɛ k'a y'a ka mobili dayɛlɛ k'a ka marifa ta maa min bɛ kogo la ko ka mugu wuli o la ale tun y'a miiri k'a fɔ ko zon don a taara k'a den dɔw ko k'a ma kɛ ten dɛ ko zon yɛrɛ de donna a ka so o tuma zon donna a ka so zon kɔni olu kɔni tora mankan la o tuma ale kɔni ye marifa ta ka marifa kɔni banamini ko zon fana ye mugu ci kisɛ kɔni y'a denkɛ sɔrɔ dɔw ye o kɔni lakali nka min bɛ ni polisiw kɔni dalen b'o la olu kɔni ye wulikajɔ de kɛ fɛn min ye ko ye ni k'a ɲɛɲini a kɛra ala fara
farankan in sabula den min n'a jɔgina marifa kunganya 3 n'o yera la a taara ka taa hôpital min na o ye Luxembourg ye Luxembourg maaw kuma caman fɔra olu ye olu ta ye ni kisili ye olu kɔni ye denkɛ in kɔni opéré kisɛ 3 min donna la ka kisɛ 3 in bɔ o tuma fɛn min ye tile 5 ye n'i y'a mɛn soin intensif i tɛ su dɔ i tɛ tile dɔ u y'a bila o de la nka a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye kamalennin ni tora sɛbɛnnikɛla ko ni tole o tuma fɛn min ye Yusufu ye a baden minnu bɛ yen a n'a dɔɲɔ minnu bɛ yen olu kɔni nana fɛrɛ tigɛ sa den kɔni a janaja bɛ se ka kɛ cogo min u nana n'a ye fɛn min ye bagadaji o tuma fɛn min ye janaja ye ni k'o fɛrɛ tigɛ o yɔrɔnin bɛɛ den ba kibaruya dar'o kulo kan k'a fɔ i denkɛ kɔni tora sabula ba yɛrɛ tɛ Yusufu ka furu la bilen ba in kɔni a furu sara a furulen bɛ cɛ wɛrɛ ma kuma fɔlen ba ye a ba ye kule k'a tigɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen kuma minnu fɔra réseaux sociaux kan dɔw y'o lakali ba ye ba kɔni a n'a kɔrɔkɛ ba yɛrɛ kɔrɔkɛ o tɛ den bɛnkɛ wa olu ye ko ta o yɔrɔnin bɛɛ ni ka taa da kiiritigɛla dɔ kulo kan o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye commune de o tribunal procureur ye ko dar'o kulo kan waati min na ni ko dar'o kulo kan o ye 3e arrondissement policiers wele a y'a jija joona su in kana don maa min bɛ yen n'olu nɔ b'a la a k'u minɛ ka na o yɔrɔnin bɛɛ policiers kɔni u b'u fiyɛ ka na u bɛ se waati min na aw y'a sɔrɔ su selila o su selila maaw kɔni bɛ su ta k'u b'a don fɛn min ye mobili kɔnɔ k'u bɛ kaburu dɔ magɛ polisiw nana u binimana polisiw binimanalen u ye kamalennin fure minɛ su ma don bilen koyi u ye yɔrɔ min magɛ n'a ye o ye hôpital Gabriel Touré ye u taara ni kamalennin ye ka taa kɔnɔ fara ko kura k'a lajɛ min kɛra sata ye u ko de ma autopsie autopsie min kɛra o y'a jira k'a fɔ jɔngola kisɛ cira den la kisɛ min jira kunganya 3 don o tuma fa bɛ min a ye fa ɲini ka na tugu tigɛ mais Joël Sedou fa b'o la han mais min kɔni f'i ye kunnafoni laban minnu kɔni dira Joël Sedou k'a dɔn ko in tɛ ayiwa kuma cɔrininba ye k'a fɔ fa de ye mugu ci a la o kuma kalati turu kan sabula i y'a fɔ cogo min version 3 fo 4 du fɔ a la a mana tigɛ a fɛn o fɛn kan Joël Sedou k'a dɔn hadamaden kan ka nin bila minɛn min na o ye latigɛ ye ni Ala ye fɛn o fɛn latigɛ jɔnni kan o bɛ kɛ n'o tɛ cɛ in tɔgɔ bɛ fɔ cogo min Yusuf a ka sigida la i k'a dɔn maanifin de dulonnen don kogo la san kalo 12 a b'u balo a ka sigida la kɔni a ka sigida la miliyɔn sunkalo daminɛ a b'a ta k'a tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a tɔ b'o kɔ bon o ye kelen ye maa den i ye min wolo o ka di ye u y'a fɔ k'a ka du kɔnɔna den ni muso balima u ka d'a nin ye fa bɛ k'a denkɛ fɔlɔ de don maa ka di ye ka tɛmɛ denkɛ fɔlɔ kan maa den Ala k'an kisi n'a sɔrɔla den kɛra den tiɲɛnen ye n'a kɛra den tiɲɛnen ye Joël Sedou san 15 n'a fɔra ko bɛ tali kɛ walima a bɛ min fɛn jugu min a bɛ hadamaden dusu kasi sɛtanɛ mana don i la Ala k'an kisi don an kelen kelenna fɛn o fɛn filɛ Ala k'a kula ba kelen don an n'a cɛ hali procureur yɛrɛ den n'a ye nin ɲɔgɔn na k'a la a dusu bɛ bɔ koyi Ala k'an kisi bon nin ko k'an ka bila Ala ko de da la Joël Sedou nka a mana tigɛ Dawuda da la a ɲɛna dɔn Joël Sedou bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sentinelle BS jara nin y'a ka sɛbɛn ye a ka di n na o da tɛ bila diɲɛ nege tɛna kɔ gendarme ani polisi Joël Sedou k'a dun sɔmi kelen don minnu na k'a fɔ u bɛ wari minɛ maanifin na sira kunbɛn la e ko ayiwa tile 2 in na colonel Moribo Kɔnɛ min ye minisiri yɛrɛ ye e ko minisiri in i k'a dɔn a balila mɔgɔw furu la koyi Joël Sedou k'a dɔn nin minisiri a ma dɔwɛrɛ kɛ a m'i sara secrétaire la a ma garde corps wele Joël Sedou k'a dɔn maa si den kelen tɛ diɲɛ a ye min ladɔnniya a bɛna min kɛ Joël Sedou k'a dɔn nin don in a filɛ ka wuli ten bazɛn dɔ b'a kana yarɔ sɔrɔsiw ka bazɛn hali ni colonel don i b'a sɔrɔ DGM don awɔ e ko Moribo Kɔnɛ de ya fɛn don j'aime gagner daduma ye min mɛtiri ye 2 u tɛ fini ɲuman dɔn Moribo Kɔnɛ tɛ fini ɲuman dɔn ko bazɛn mun b'a la Joël Sedou k'a dɔn awɔ yarɔ colonel walima o mana bazɛn don cogo cogo bazɛn koyokoyolen don a dɔn man di Joël Sedou a filɛ ka bazɛn de don a kan na nin don bazɛn koyokoyolen dɔn Joël Sedou k'a dɔn ka wulikajɔ boloda Joël Sedou ka wulikajɔ boloda kuma min bɛ fɔ don o don polisiw ye nin kɛ gendarmew ye nin kɛ ne yɛrɛ minisiri tɔ fo ɲɛ ka seereya ma n'o tɛ ne se ka d'a la yɔrɔ jan fɛ a taara circulation na awɔ Joël Sedou a taara circulation na sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ye polisi minnu bɛ ayiwa sirabaw kɔlɔsi Joël Sedou fo ɲɛrɛ ɲɛ de k'a ye ɲɛ na i k'a dɔn min ni min bɛ kɛ Joël Sedou i k'a dɔn hôtel Salam o fanfɛla in na i y'a dɔn rond point dɔ bɛ yen polisiw bɛ jɔ fela ye Joël Sedou i k'a dɔn mototigi dɔ filɛ nin mototigi karatɔ dɔ karaba ka n'i fili polisiw da ngami polisikɛ ye file fiyɛ a la k'a minɛ Joël Sedou cɛnin ye deli kɛ ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ u k'u ta bila min don sa i bɛ 1000 de sara n'o tɛ moto kɔni a bɛ taa fourrière la polisikɛ ko ten
ja ministre jole do dibila a baraka nin ko be lajɛ cɛni nana munumunu n'a ye maa min ye tonton i ti ɲɛma polisiw ye minɛ k'u deli walima ko n ka 1000 sara a tora deli la ka sin ka taa ministre yɛrɛ jole sɔrɔ n'a ka bazin ko wele tonton i ti ɲɛma ale t'a dɔn ministre do ministre sina ka 1000 d'a ma ministre ye 1000 di Moro Kɔnɛ 1000 di a baraka cɛni bɛlɛn cɛni taara ka taa 1000 di polisikɛ ma k'a ka moto ta ka taa o yɔrɔ bɛɛ a ye polisiw ka ɲɛmaaso wele nin bi kɛ sirakun na nin bi kɛ sirakun na min ni min b'a la min ni min kɛra n b'a fɛ o yɔrɔnin bɛɛ a ka wulikajɔ boloda u ni ɲangini min ka kan o ka kɛ Jean Seydou k'a dɔn a ma dɔn sɛbɛnnikɛla ko u t'a dɔn polisiw t'a dɔn k'a fɔ k'ale de y'a yeli kɛ k'a fɛ voilà Jean Seydou tor'o la min ye Moribo ye a nana wulikajɔ bolo fana o dugusɛjɛ Jean Seydou k'a dɔn nin ministre kelen a nana forokɛ koyele dɔ fana b'a kan tuguni ka Buguni Sira minɛ ka n t'a si dɔn Banfula dɔ don voilà ka Buguni Sira minɛ dugu dɔ bɛ yen ko Banazule a donna Sorama kɔnɔ wa ayi a bɛ mobili dɔ de tati dugu dɔ bɛ yen ko Banazule gendarmew bɛ yen a taara sɔrɔ gendarmew fana kelen bɛ kan gɛlɛnkɛ d'a ma ni fin na carte d'identité ko ni kirikara la a dimina a jɔlen ɲɛ bɛ nin na a dusu tiɲɛ kojugu a y'olu fana ka ɲɛmaa wele Banazule gendarmew minnu bɛ yen u ye nin kɛ tasuma ka da u la n garila ɲɔgɔn na sa mais non c'est que mais min f'i ye anw ka faamaw wallahi Jean Seydou anw ka faamaw il suffit c'est-à-dire que rien du tout fɛn fitinin dɔrɔn u bɛ jamana dilan u b'a dilan bon ni nin kɛra siɲɛ 2 siɲɛ 3 siɲɛ 4 polisi si tɛ yen diɲɛ na min bɛ sɔn ka 100 minɛ na parce que a b'a fɔ ko attention i b'a sɔrɔ a baara kɛ n bɛlɛ a bɛ ka n bɛlɛ voilà dɔw y'u filmé o voilà i ɲɛ bɛ nin ko in na polisi caman filmé bɛ dɔw bolo sirannen bɛ k'a bila nka kaba kɛra u sina k'a bila bɔlɔlɔ kan voilà tu as vu i bɛ polisikɛ yɛrɛ ye a bɛ ka wari minɛ wali bi gendarme kɛ nin ko in bon diɲɛ laban Facebook ko in a kɛra malo ye koyi a ka nin fɛn ninnu ye kojugu de ye koyi ko jɔnni ba Moribo Kɔnɛ wa lahawla colonel Moribo Kɔnɛ i y'a dɔn sɔrɔsikɛ mana pari cogo cogo ale ye ko ta ale t'i fini ɲuman don ayi non c'est à dire que olu t'o dɔn de o u t'i fini ɲuman de dɔn ale bi tenue de dɔn e ma Assimi Goïta ye a ye costume dakabana dɔ don a la ka taa Maroc mais a sina safari sɔrɔ a sisan sule ɲɛnɛma t'a se mais a ka sule kun ka ɲi ni Alpha Condé ka sule ne ko fɔ ko tiba polisikɛ sɔrɔdasikɛ don min ne ye vɛsi Assimi Goïta la ne yɛlɛla mais je te dis ka yɛlɛ a bɛnnen t'a la a yɛrɛ taamatɔ maloyalen don a la voilà sɛ ma dege a basi min la o voilà bon u mana fɔ ko n'u y'u ye silamɛ furusitigɛyɔrɔ ni fɛnw na bazɛn b'u kan na deuxième don u tɛ parti dɔn ni tɛ bazɛn dɔn i bɛ sɛgɛn yarɔ hôtel Nord Sud fanfɛla la ne t'an nana Bamakɔ o y'a sɔrɔ ne école maîtrise la dɔ ye ne lajɛ moto la ko n balimakɛ i b'i bazɛn san wa irisi don ne ko n ko irisi don ne y'a minɛ k'a lajɛ a nugulen a b'i yelu ne ko n ko nin mètre ye joli a ko sugu la k'a mètre ye 1200 ye ko nka n b'a d'i ma 400 awɔ e y'o san ne y'o san mais Jean Seydou ne selen so ne muso ko e ni san joli n ko irisi don ne y'a lajɛ bazɛn bɛɛ la kɔda dɛ o de don ala ne ko n ko gawa ouais mais n t'a nana don Bamakɔ n t'a si dɔn ouais mais le problème est que en réalité hali bi e ɲɛma yɛlɛ o o don ko e ma fɛn min b'i kan na manama don wa ne y'i lajɛ hali bi e ɲɛma yɛlɛ burusi kɔnɔ maa yɛrɛ de ye Jean Seydou waati n'a ka waati ma se bi taa b'a bila n b'e fa y'a ɲininka e tɛ ne dɔn fɔta e bɛ yafa de deli kɔrɔkɛ fɛ n'o tɛ bi to yen donc voilà Musa bɛ commune mairie da la ne ka vɛsi caman bɛ bɔ Musa fɛ bamanan ne ni bamanan e ni bamanan bɛ se ka ne wele dɔba ɲumanw nana dɛ i ti teliya bamanan ala ka hinɛ ale ta kun ye yugu ye n'a ka vɛsi bɛ bɔ yen de n'a ye chemise dakabana min don n'a nana a b'a fɔ ka cɛ i ye nin ya n'a b'a fɔ ko n ye nin ko ça c'est rare mais nin ye yugu ye hali société yugu cendri yugu
Jɔn foli ni tanu Musa Tangara Tayiru waraba don a bi Korofina a bara k'a lamɛn an ka foli ani tanu bɛɛ ka ɲɛsin a ma i k'a dɔn e ni Jibi aw ka finiw bi kala ale fɛ yen Musa Tangara ɔhɔ Jɔn Sodi k'a dɔn mamuso ka fura dakabana fura Jɔn Sodi k'a dɔn fura in i k'a dɔn a kun banna pewu nka bi a caman den nanen bɛ arajo jɛgɛfɔ la mamuso ka fura i k'a dɔn jirimugu gɛrɛgɛrɛ don n'a ta i ka nkalon bɔ n da Jɔn Sodi k'a dɔn cɛya ye ayiwa hakili de ye cɛya ye gundo de ye mamuso ka fura jirimugu Jɔn Sodi k'a dɔn fitinin i n'a dɔn k'a fɔ ko jirimugu don i bɛ fitinin dɔrɔn de k'i tɛ Allah a banna wara Jɔn Sodi min ye ɲɛgɛnɛkɛyɔrɔ ye i k'a dɔn degun b'a la min ye rɛn ye degun b'a la k'a ko k'a jɛ k'a ka fura dalasi 2000 bi yan k'a ka fura a bɛ min wa a bɛ mun de Jɔn Sodi furamugu ni fitinin o fana ye kabako de ye o bɛ min a jala k'i da k'a nettoyer k'a jɛ a bɛ maa kolo gɛlɛya wa kuma kolomaraw o de i b'a fɔlɔ o la waati dafara an b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ Ansardine u ka comité min bɛ Sabalibugu u ka président n'o ye Kalifa Sako ye k'u b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ fɛn min ye u ka carré min bɛ wuli ka jɔ kɛ ka taa ziyara la Tamani k'a sigira sen kan o tuma maa minnu b'a fɛ ka taa ɲina ziyara la n'o ye Serifukɛ ka ziyara ye Tamani fɛn min ye u ka taali o ye mɛkalo tile 14 ye 7h waati a bi kɛ génie terrain taali bi kɛ o de la o filɛ nin ye Asako Bab 1 a bɛ o de ni Kɔrɔnfɛla cɛ o tuma fɛn min ye biyew ye o bi sɔrɔ Adama Traoré bolo 76 07 96 09 wala Musa Yirango 79 22 08 58 walima Banjugu Traoré 76 42 69 39 ka dɔn waati n'a ka waati ma se an bɛ foli ani tanu kɛ ka ɲɛsin Fadi ma Fadi ye Usumani Madani Serifu Hayidara Fédération Ansardine International u ka kunnafoni dɔ kun kan ka jɛnsɛn nka an b'a da ayiwa dankɔrɔbaw tulo kan minnu bɛna mobili d'i ma Serifukɛ nɔfɛ yaala la o don wa Fadi maaw u bɛ ka sumaya karamɔgɔ ka mobili ko fɛ n'u m'u jija ɲinan ma wuludu karamɔgɔ na taama sen la Serifukɛ kɔ dɛ ne ma d'a la ni maa bɛ Hayidara nɔfɛ o walayi subhanallah i ye kuma jugu fɔ dɛ maa bɛ yan san joli ne bɛ nin mobili ko in na Hayidara nɔfɛ maa ma sɔrɔ n ye n ka Serifukɛ bɔ bolo la ne ma o maa tɛ yen maa bɛ min maa bɛ min Hayidara nɔfɛ maa b'i dɛrɛ bɔn aw bɛ min ne ɲɔgɔnna jelikɛ ne ɲɔgɔnna arafin i ɲɔgɔnna dawulatigi ne ɲɔgɔnna ngara bilen ne bɛ Hayidara deli san o san kabini kununko fo bi depuis bi ko Hayidara maa ma sɔrɔ Hayidara nɔfɛ min ko daba i y'an karamɔgɔ deli ne b'a kuma bɔ o maa ma sɔrɔ maa bɛ min Hayidara yɛrɛ kelen ne bɛ koyi Hayidara yɛrɛ kelen ne bɛ yen i ka kuma in y'an tɔɔrɔ dɛ a y'an kalandenw tɔɔrɔ dɛ aw kalandenw se de tine n'o tɛ n b'i gosi ni mobili fila ye ɲɔgɔn fɛ sisan a caman de ye ko ka dɔ ka TXL laban in jɛmanba furafuna in o de ka di n ye automatique 17 millions b'i desi n'a ye sisan a fɔ Dɛnkɔrɔ ye n b'a kɛ Ala kama a fɔ Dɛnkɔrɔ ye ko V8 k'a k'o to yen k'a ka kɛ parfait kɛnɛ olu minnu si surafana tɔw ma dusu na se u bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛm an bɛ se ka na ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in Jibi wa salam